A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. An bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn, an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw, an bɛ aw fo danti foli min na. Diɲɛ seleki naani kana la maa o maa bɛ ka an filɛ, an b'a fɔ aw bisimila Sherifula TV ale kana la. Ka foli ni tanin ta ka di an karamɔgɔ ma n'o ye Aseyid Usumani Sherif Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen. Foli ni tanin dilen kɔni bɛɛ lajɛlen ma, an b'a fɔ aw bisimila ko kura Sherifula TV kana la. Ayiwa bi an bɛna jɛ ka masala ni an balima dɔw de ye minnu bɛ yen n'u fana ye muso cɛsirilenw ye, muso dɛmɛmusow don, dɔ kɛ musow don. O hukumu kama an ye wele bila u ma u kana an ka jɛ an ka masala. Ayiwa n'a ma ɲa k'an ye wele bila u ma k'an ka na masala, a ka kan aw minnu bɛ ka an filɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn mɔgɔ sugu minnu de don. N b'i fɔlɔ n kinibolo yan fan fɛ, ale ye Madame Sila Ayise Kone ye. Ayise Kone ale ye muso ye ni ale o ye présidente ye association dɔ kunna. O présidente ni o ye sigidiya ye, association sigidiya pour le développement des femmes de Medina Kura. O tuma an b'a fo ka a waleɲuman dɔn n'o ye Ayise Kone ye. Ayise i ni wula, somɔgɔw don, baasi fosi tɛ yen, denbaya tɔɔrɔ s'u la. An b'a fɔ i bisimila, dakuruɲɛ kelen foli min b'i bolo yan'an ka don émission kɔnɔ. Ani ka émission daminɛ, n b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim. Alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ barika da Ala ye bi. An nana Sherifula kɔnɔ, a diyara n ye. Ne ye Madame Sila Ayise Kone ni association Sigidiya pour le développement des femmes de Medina Kura n y'o présidente ye. En même temps n ye fonctionnaire ye. N ye trésor baarakɛla agent ye. Awɔ, o de ye kuma ye. D'accord, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn danti foli min na. An b'a ɲɛsin an numankuru ɲanfan fɛ, o ye Madame Diallo Ajamajɛ Jara, ale fana ye présidente de l'association pour le développement des femmes de Medina Kura. An b'a fɔ Ajamajɛ ma k'a ni wula. A ni wula, somɔgɔw don, kɔri baasi tɛ, denbaya alhamdulillah. Ayiwa an y'i wele jaabi a diyara an ye. Dakuruɲɛ kelen foli min b'i bolo yan'an ka don baara kɔnɔ. Ayiwa yani n ka kuma fɔlɔ, n bɛ Ala fo ka Alakira fo kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa sallam, ka sɔli an kuntigi Mahamadu kan kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa sallam. Kuma jan tɛ ne fɛ ka fɔ, an bɛ studio min kɔnɔ n'o ye Elhaji Sherif Madani Hayidara, a ka foli bɛ n bolo yan nɔ, n b'a fo k'a tantu. An fana an b'aw bɛɛ fo ka studio baarakɛla bɛɛ fo. Awɔ. Ayiwa an yɛrɛ bɛ segin k'i fo Aseyid Usumani Sherif Madani Hayidara tɔgɔ la, ko foli diyara an ye. Kosɛbɛ. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la ne balimaw, an y'u wele ka na an y'u wele an ka masala fɛn dɔ de kan n'o ye an ka thème ye. Association Sigidiya pour le développement des femmes. Ayiwa sigidiya kɔni ye bamanankan ye, bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn. Ayiwa ka se sigi diyalen kɔnɔ ka musow dɛmɛ k'u la taaɲɛ, k'u ka adamadenya la sabati, k'u ka sɔrɔ la sabati. Musow ka taaɲɛ bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na, ka wuli ka jɔ kɛ ka se k'o lase musow ma. Donc o de y'a to bi an y'u wele, sabula n'i ko ko muso i ko ko du, n'i ko ko muso i ko ko denadu, n'i ko ko muso i ko ko adamadenya. Fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ adamadenya kɔnɔ, ni muso sera ka taa ɲɛ o sira la, an ka hami ni o de ye. Sabula ni muso ma taa ɲɛ, adamadenya ale tɔ a bɛ kɔ, foyi tɛ muso bɔ. Ka d'a kan muso ye du kiloma ye, donc n'an sera ka musow dɛmɛ, fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ. Sabula anw de ye ba ye. Donc musow ka dɛmɛli o ye fɛn belebele ye. O hukumu kɔnɔna la n'i m'a faamu o kɔnɔ, an bɛna segin a kan. Tubabukan na i ka se ka faamuyali kɛ. Femmes et développement dans la cohabitation, cas de l'association Sigidiya pour le développement des femmes de Medina Kura. Donc an ka thème a bɛna bolo de kan bi. Ayiwa sans plus tarder an bɛ fɔlɔ an kinibolo yan fan fɛ. N'an taara an kinibolo yan fan fɛ, Ayise
ale ye madame Sila Aishi Kone sobe Aishi mun de la i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye teliya la association in ale ye association sugu min ye wa bon association ye association sugu min ye an y'a dabɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de kama muso an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la ani sigida yɛrɛ lafiyali kama an y'a dabɔ de kama ayiwa an b'i fo Aja Maje namu i bɛ se k'a fɔ an ye dakuruɲa fila la association a sigira fɛn min kama wa ayiwa Matu komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko association pour le développement des femmes de Medina Kura n'a fɔra ko développement bɛɛ b'o kɔrɔ dɔn musow ka ɲɛta de don an kɔni ye association in sigi de an bɛ se ka dɛmɛ kɛ musow ye cogo min ka ɲɛta la association in sigira o de kama ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn association sigilen tile ka se bi ma a bɛ san joli de bɔ ayiwa association in sigira le 17 août 2016 bon n'i y'o jateminɛ ka se bi ma an b'a fɔ san 9 ani kalo 4 hakɛ association in sigira o kɔnɔna na ayiwa an b'a yira u la hali bi ka fɔ association in ninnu u bɛɛ ka fɛnw ye kelen ye Madina Kura sigidiya dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ a bɛɛ association kelen ye musow ka taaɲɛ wagati kosɛbɛ donc an b'a ɲɛsin Aïsi ma Aïsi e ka association sigilen tile ka se sisan ma a bɛ san joli de bɔ ne ta ye san 10 février kelen de b'aw cɛ 2015 ayiwa an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn la i ka association ka laɲini ye mun de ye bon Matu n'i ye ɲininka o la o diyara n ye laɲini caman b'an bolo parce que n'a fɔra sigidiya ani muso ka ɲɛtaga an bɛ fɛ ka au moins kɔni muso ka se ka lafiya ne b'o de ɲini association in kɔnɔna na an ka dɛmɛbagaw sɔrɔ an yɛrɛ la o na an yɛrɛ to fanga bɛ se ka minnu kɛ an k'o kɛ o de kɔni ka di ni association in kɔnɔna na o de y'an ka baaraw ye an b'i fo Aja Maje association pour le développement des femmes de Medina Kura a ka laɲini ye mun ye ayiwa an ka laɲini kɔni ye komi muso dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen ayiwa dɔw bɛ yen ni nɔ cɛsabagatɔw don u n'u u denw falaw ani yatimɛw an kɔni ka association in sigi kan y'o de ye an ka se ka olu dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la awɔ ayiwa aw ka laɲini ye ka se ka o musow dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ aw fo aw ka hakilina ɲuman in na ka d'a kan muso ka se ka sigi ka hakili jagabɔ k'i muso ɲɔgɔn dɛmɛ o ye fɛn belebele de ye adamadenya kɔnɔna la o tuma hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka nin miirinaw ɲɔgɔnnaw caya Aïchi association sigi ka tɔgɔ da ko sigidiya mun de nana ni association sigidiya ye ani fana munna aw ye musow ta ka musow ka ɲɛtaga ta Matu ne y'a ɲininka o la o fana diyara n ye an ye yan'an ka association in sigi fɔlɔ an musojɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw de fara ɲɔgɔn kan o hakilina de nana ka na kɛ sigidiya in ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ in ye o kɛlen kɔfɛ an ye ko caman boloda o kɔnɔna na ko caman bolodara o kɔnɔna na bon an y'a daminɛ ni tɔn ye samedi o samedi an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ 150 di n'an ye 150 bɔ 100 an b'o fara ɲɔgɔn kan k'o di muso kelen ma 50 an b'o bila kɛsi kɔnɔ 50 min bɛ bila kɛsi kɔnɔ sunkalo mana se an b'o kɛsi ci k'o 50 ta ka taa naw san ani an bɛ welewelemada kɛ dɛmɛbagaw la dɛmɛbaga minnu mana se k'an dɛmɛ ni fɛn minnu ye an b'u fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa na san an bɛ sunkalo musaka kɛ o ye an y'a daminɛ n'o de fɔlɔ fo bi an b'o kelen de la ko caman bɔra o kɔnɔna na
tagalen ɲɛfɛ an b'olu ɲɛfɔ ni ala sɔnna inchallah. ayiwa Adja Majɛ Jara association sigi ko pour le développement des femmes kosɛbɛ cɛw bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen munna ye ɲɛsin musow dɔrɔn ka ɲɛtaga ma alhamdulillah rabbil alamina Matu ni ye ɲininka o la b'o jaabi o diyara n ye kosɛbɛ association in sigira musow ka ɲɛtaga min kama parce que ni ko du i ko muso du tɛ dilan muso kɔ du tɛ jɔ muso kɔ ayiwa musow de bɛ i b'a fɔ ko du kuloma an kɔni y'a laɲini an ni musow ka fara ɲɔgɔn kan komi muso minnu fana don muso dɛsɛbagatɔw de don se t'u ye donc an n'u ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka hakilina kɛ kelen ye o de y'a to an ye association in sigi k'a kɛ ko pour le développement des femmes de Médina Kura. ayiwa association in sigilen tile ka se sisan ma e yɛrɛ bolo musow ka ɲɛtaga sabatira wa alhamdulillah ne b'a fɔ musow ka ɲɛtaga sabatira ni ko musow ka ɲɛtaga sabatira an farala ɲɔgɔn kan fɔlɔ parce que muso bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kuma misɛn tɛ ban ye kɛrɛfɛ kow tɛ ban ye a sokɔnɔna fana ka kalan nka depuis an sigira association in na ala barika la an ye ɲɔgɔn kunnafoni an bɛ ɲɔgɔn bilasira an bɛ ɲɔgɔn waju an bɛ kuma caman fɔ a kɔnɔ awɔ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'o de fɔ musow ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan ni nin cɛyara an ni ɲɔgɔn cɛ nin ye fɛn ɲumanba de ye kosɛbɛ musow de bɛ ɲɔgɔn kan ko dɔn musow de bɛ a dɔn degun bɛ karisa kan ou bien degun tɛ karisa kan wa anw de bɛ se ka ɲɔgɔn kan ko fɛkɛya ɲɔgɔn bolo fana wa anw de bɛ se ka adamadenya yɛrɛ fana surunya ɲɔgɔn bolo k'a diya ɲɔgɔn bolo donc ni musow sera ka fara ɲɔgɔn kan nin ye fɛn belebeleba de ye an b'an ɲɛsin madame Sila ma Ayise association sigi ka tɔgɔ da ko sigidiya association in sigilen tile ka se sisan ma e yɛrɛ bolo Madina Kura musow ka sigi diyara wa a diyara cogo di alhamdulillah rabbil alamina Matu ye ɲininka o fɛnɛ na o yɔrɔnin diyara n ye kojugu wallahi ne bɛ ala fo sigi diyara an bɛ se k'a fɔ ko sigi diyara ka d'a kan n'an ye nin yɛlɛma in daminɛ wallahi muso bɛɛ bɛ content hali ni min diminen bɔra i ka so ka na i tatɔ i bɛ nisɔndiya ka d'a kan an bɛ ɲɔgɔn bilasira bon yɔrɔ kɔni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ hali ka da o yɔrɔ dɔrɔn ma an bɛ se k'a fɔ ko sigi diyara o yɔrɔ la dɛmɛ b'a kɔnɔ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ de Matu dɛmɛ yɛrɛ de b'a kɔnɔ i ka foyi tɛ kɛ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan n'an t'a kɔnɔ ayiwa o fana ye fɛn belebele ye bamananw ko ten ko dunun bɛnnen ko bala bɛnnen ko adamadenya bɛnnen ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ ni musow bɛnna fɛn man di k'a bɔ sigi ka di ko kan ko gun ka ɲɔgɔn tɛ n balima bɛ yan fɛ n balima bɛ yan fɛ o bɛɛ ye i ni sigi ma diya ni sigi diyara a tɛ se nin si ma yanni balimaw ka na u bɛna sɔrɔ tila kɛra fɛn bɛɛ la donc u bɛ bɛn de ko fɔ u bɛ kelenya ko de ko fɔ u bɛ adamadenya diya de ko fɔ ani ɲɔgɔn cɛ ala k'o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ musow an ka nin yɔrɔ ninnu faamu kosɛbɛ n'an ye nin yɔrɔ faamu an bɛɛ bɛ lafiya sabula n y'o de fɔ n'i ye muso faga tɛ bange foyi la ni muso tɛ o tuma hali bi ala ka bɛn ni kelenya ala k'o don an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ an bɛ an ɲɛsin Adja Majɛ ma Adja Majɛ Jara aw kelen tile ka nin baara in daminɛ nafa jumɛn nafa belebeleba jumɛn n'o de bɛ sɔrɔ sigiɲɔgɔnya diyalen na ou bien sigiɲɔgɔnya diyalen ale bɛ bange fɛn jumɛn de la alhamdulillah rabbil alamina Matu e yɛrɛ ye kuma bɛɛ fɔ sisan ka ban sigiɲɔgɔnya diyalen a bɛ bange fɛn caman de la an ye dɔ fɔ sisan ka tɛmɛ bɛn b'o kɔnɔ kelenya b'o kɔnɔ nisɔndiya b'o kɔnɔ sabati b'o kɔnɔ n'aw bɛnna surtout an musow n'an bɛnna an bɛ se ka ko caman dilan ka d'a kan n y'a fɔ n bɛ segin a kan nin yɔrɔ in na tugun musow bɛnnen o de bɛ du taa ɲɛ o de bɛ hali barika don furu la o de bɛ denw sabati o de b'an kɛ kelen ye fana ne bɛ se k'o yɔrɔ de fɔ a la a diyara n ye
Madame Sila Aishi. Ayiwa a question kelen. I bɛ se ka jaabi jumɛn di d'a kan? Sigi mana diya fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. I yɛrɛ ye caman fɔ a ko la. Ni sigi diyara du bɛ diya dutigiw yɛrɛ bɛ lafiya fɔlɔ. O yɛrɛ ye belebeleba ye fɔlɔ. An bɛ foli di an ka dutigiw ma fɔlɔ o yɔrɔ kama. Parce que olu de b'an to yen. An ka na a ɲɔgɔn jɛrɛw kɛ. Hali ka dɔw ma foli kan ka se dutigi ninnu ma. Muso minnu fana jɛnna n'a ye ka n'u sigi an fɛ ka ni ɲɔgɔnlajɛrɛ in kɛ ka sigi diya ɲɔgɔn bolo foli belebeleba ye olu fana ta ye Matu. Hali ka da o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ko in a ka di. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn. A ye min fɔ tan don kelen t'a jɛ. Ni sigi diyara dɔrɔn balimaya de bɛ na. Ni balimaya nana kanu bɛ na. N'o kanu nana o kanu bɛ sama. O de y'a to hali anw ka sigiɲɔgɔnyaw la i b'a ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan dubaw kɔnɔ. Hali ni dɔ y'a halala du sɔrɔ k'a jɔ sigi diya kama i b'a ye denw bɛ ɲɔgɔn sira tagama an yɛrɛw bɛ ɲɔgɔn sira tagama o adamadenya kelen u bɛ sama fururu fo ka taa fɔ don min na ko Ala ka wele sera an ma. Donc ni bɛɛ ye sigi diyalen ko de ye. Ala k'an kisi ni sigi goyara fana. A b'aw kɔ don ɲɔgɔn na o kelen fana la. Fo lahara aw tɛ ɲɔgɔn ye tuguni. Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. Ala k'an ka sigiw diya. Musow an k'a faamu an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ. Musoya y'o de fo dɔ k'i kun da dimi kan o tɛ fugariya ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye. Ni sigi ma diya adamadenya ma diya dɛ. Ala k'a diya. O kɔfɛ Ala k'o dugawu minɛ. Amina. Aishi. Association sigilen tili kana se bi ma. Aw ye baara jumɛn de kɛ min b'a yira k'a fɔ ko aw ye Madinɛkura musow dɛmɛ ou bien aw ye Madinɛkura musow lataa ɲɛ. Aw y'o baara jumɛn de kɛ? Matu i ye ɲininko fɛnɛ na o diyara n ye alhamdulilahi rabil alamina. An ye baara damadɔni boloda an b'o kɛ an bɛ safinɛ dilan kɛ o yɔrɔ la an bɛ FAFPA fo olu de ye safinɛ minɛnw d'an ma masiniw d'an ma an bɛ baara k'o kɔnɔ sinimaso kɔnɔ an ka sigida bɛɛ b'o kalama n'o bɛ kɛ musow bɛ taa u b'u ka fɛn bɛɛ bila wallahi ne bɛ n ka musow fo u bɛ fɛn bɛɛ bila u bɛ taa an bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɔra yen an bɛ foli se Alifariku ma Alifariku mɔgɔ n'o ye kɔntawo a président ba n'o ye kɔntawo an b'a fo f'a ka sigida la a ye ɲɔsi mansin d'a ma o fana y'a belebeleba dɔ ye hali sini sɔgɔma ɲɔsi mansin bɛ baara la alhamdulillah an bɛ se ka foli k'o yɔrɔ fana na an y'o baara kɔnɔ o baaraw de b'an bolo o ni hali bi an bɛ sigi min kɛ hali bi an b'o sigi kelen na tɔnmisɛnnin kɔni an b'o la ka fara a kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ Ala sɔnna. Ayiwa Madame Diallo Aja Majɛ an bɛ segin k'o question kelen poser fana kunna e ka association sigilen tili ka se sisan ma a ye dɛmɛ jumɛnw de kɛ min bɛ se ka Madinɛkura musow dɛmɛ k'u lataa ɲɛ ka tila k'u ka sigi diya fana. Ayiwa Matu i komi Aishi yɛrɛ y'a fɔ cogo min parce que n'i ko musow ka ɲɛta kuma caman b'a kɔnɔ an kɔni ye baara minnu kɛ pour que ka musow dɛmɛ Madinɛkura sigi la an y'a wari dɔw kasabi 44 an b'a fɔ cogo di mercredi o mercredi araba o araba voilà an bɛ 44 fara ɲɔgɔn kan an b'a kɛ kɛsu kɔnɔ n'an y'a kɛ kɛsu kɔnɔ n'a cayara an ye baramaw san la an ye show san la an ye dumuni bɔ minɛnw san kɔnɔ an ye chaises fana dilan kɔnɔ comme ça ni kungo bɛ min na ayiwa e bɛ chaise ta n'i bɛ tɔn na ou bien ni baramaw ko b'i ye i bɛ baramaw ta n'i bɛ tɔn na ayiwa minnu tɛ tɔn na an b'u fana jɛ a la nka bɔtaw tɛ kelen ye dɔɔni dɔɔni olu bɛ n'o di u bɛ taa baramaw an ka baramaw louer u b'an ka sigilanw louer u bɛ taa u ka cérémonie kɛ n'u tilara u bɛ n'a bila u b'o wari min di an b'o fara ɲɔgɔn kan ayiwa ni san yɛlɛmara an b'o ci an b'a tila komi n y'a f'i ye cogo min
an ka mɔgɔw ye arayida mɔgɔw de a caman y'o de ye cogoya si t'u bolo i y'a faamu donc an b'a ci kuma dɔw ka wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka se ka dɔɔni sɔrɔ i komi seliw n'a ɲɔgɔnnaw la i y'a faamu ayiwa bon o kɔnɔna fana na i komi Ayise fana y'a fɔ cogo min n bɛ foli di an ka ONG fana ma ONG sɛgɛnbali ɲinanbali san o san gerebɔ olu minnu y'an dɛmɛ ka se ka an ka tɔn in taa ɲɛ parce que n'i ko a ye ɲu i ɲɔgɔn doniba t'a la tɛ a y'a sɔrɔ ɲubaga ɲuman b'i la dɛ an bɛ ONG fo n tɛ ɲinɛ u kɔ yan n bɛ n profiter ka Islamic Relief fo yan Musa Tarawele ani Samu Tarawele ani Ama Touré vraiment u y'u se ka an ye kosɛbɛ ani El Faruku i komi Ayise y'a fɔ cogo min Kontawo Ibrahima Kontawo a fana y'a se k'an ye san o san a bɛ bourse di an ka denmisɛnninw ma couture la parce que an ye dɔw bila couture la an ye dɔw bila galadon na i komi an ye dɔw bila fɛn fana na safinɛ dilan fana na mais n'i ko a tɔgɔ bɛ di ɲagalibagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a daji m'a faga nuji de b'a faga yan yɔrɔ in na an kɔni y'u la nisɔndiya vraiment a diyar'u ye a bonyanu ma kosɛbɛ ne yɛrɛ tɛ se k'u wele abadan foyi la n'u ma na n kɛrɛfɛ ka na n dɛmɛ a la n b'u barika da ONG ye zakati fana b'a la dɛ n ma ɲinɛ o fana kɔ n'o ye Mariam Bebe Kulubali a n'a a dɔgɔkɛ Vie o fana b'an sɔn kosɛbɛ kalo wagati o wagati o de kɛlen bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ nin baara in na awɔ. Ayiwa an bɛ aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn an baɲumankɛ tɔnw an b'u yɛrɛ fana fo danti foli min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ Manɛkura musow ka ɲɛtaga de ka di aw ye kosɛbɛ o de y'a to aw ye association ninnu sigi ayiwa Manɛkura musow fana n'i ko musow ma k'a ye fara ɲɔgɔn kan a kɛra cogo o cogo don dɔw la ni jeli bɛ taa ka segin k'a kɛ fɔɲɔgɔnkɔw bɛ na ayiwa ni fɔɲɔgɔnkɔw kɛra aw b'a dilan cogo di alhamdulillah n'i ye ɲininka o fana na n b'o fana jaabi ayiwa hali du kɔnɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ kɛra i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba dɔ de bɛ sɔrɔ k'a fɔ a y'a dabila o b'anw ka jɛ la ni bɛnbaliya komi i y'a fɔ cogo min ni fɔɲɔgɔnkɔ kɛra ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ko n ye présidente ye o tɛ Ala ye n bonya di Mɛdinakurakaw ma kojugu ne mana n jɔ kɛnɛ o kɛnɛ ma k'a fɔ k'a ye nin kɛ ou bien a ye nin to o tɛ kɛ tugun ma tu o bɛ to cogo de la donc an mɔgɔ damadɔ kɔni bɛ yen n'an jɛra ka kuma u fɛ fɛn o fɛn la surtout fɔɲɔgɔnkɔ la Ala b'o sabati Ala sago bɛ ayiwa Ayise e fana o kelen Natu n'i ko mɔgɔ ma a ye n'an ka sigi i ko an ka kɛlɛ de kɛlɛ wajibi don kɛlɛ bɛ kɛ ko in kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔw bɛ na mais a dan ye yɔrɔ ye mɔgɔw ɲamakalaw b'an cɛ la ni fɔɲɔgɔnkɔ nana sisan an bɛ ɲamakala bɛ yen nɔ an b'a wele a bɛ na sigi ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko bɛɛ bannen pewu an ka taa ninnu tɛ taa ɲɛ parce que anw de ye ɲɔgɔn furu ye anw de ye ɲɔgɔn safunɛ anw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye yɔrɔ a ma nɔgɔn ko in b'o bolo de kan an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn lamɛnjɛkulu ni filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw to aw sigiyɔrɔw la a mana kɛ k'aw to lahalaya la an ka foli ni tani belebeleba o bɛ ɲɛsin aw ma ayiwa émission ta ko fɔlɔ nin tun y'o ye ni Ala sɔnn'a ma ni Ala ye tɛnɛn wɛrɛ yira an na 17h30 wagati a y'aw sɔgɔlen to Sherifula TV la aw bɛna émission ye aw bɛna ta ko filanan lajɛ o tuma bɛ dugawu kɛ Ala ka o yira an na a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.